nɛgɛ ɲɛ 17 bɛ Anderbuka ni Gao mara la ni Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 12 ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. An balimaw a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kan bi tɛnɛ novembre kalo tile 4 san 2024 kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Amérique jamanatigi sigi kalata yɛrɛ kofɔ sera kuncɛyɔrɔ ma baw kala kan ka taa sini tarata novembre kalo tile 5 Amérique jamana fan bɛɛ ka fara o kan cɛbɔ filaw n'o ye jamanatigi Dankan Kamala Harris ye bɛna a ka tile mumɛ bɛɛ lajɛlen kɛ Pennsylvaniakaw fɛ yen olu minnu ka kalatalaw kan ɲininen don ni kan 19 ye walasa ka se ka kalata sebagaya sɔrɔ o waati kelen la jamanatigi kɔrɔ Donald Trump jɔra marabolo 3 ka se marabolo 4 ɲɔgɔn kɔnɔ i n'a fɔ Caroline du Nord, Pennsylvanie ani Michigan mara ni cɛbɔ fila bɛɛ lajɛlen kelen don ka dɔ fara u ka wulikajɔ fanga kan cogo min na u bɛ se ka kalatalaw kan caman sɔrɔ sini jamanatigi sigi kalata la an bɛna o kunkun na ɲɛɲɛ tɛntɛn k'a lase aw ma sisan VOA Banbara ka Malikura jɛmukan kɔnɔ. Ko Amérique jamanatigi sigi ɲinan kalata mankantan tɛ o kama a ɲininen don cɛbɔ filaw fɛ n'o ye jamanatigi Dankan Kamala Harris ye ka fara jamanatigi kɔrɔ Donald Trump kan ko a maa fila bɛɛ lajɛlen ka ka dɔ fara u ka wulikajɔ fanga kan cogo min na fitinɛ bɛ se ka dala faga Amérique kalatalaw ni ɲɔgɔn cɛ. Kayatu Traoré bɛna o lase jɛmukan kɔnɔ. Kalo kelen ni kɔ gɛlɛyaw kɔfɛ min dara sanji kasara ka Mali jamana fan bɛɛ n'o tun kɛra sababu ye ka kalansow bɛɛ lajɛlen datuguni to bi tɛnɛ novembre kalo tile 4 Mali kalanso camanw dayɛlɛnna Bamakɔ ani marabolo kɔnɔnaw la VOA kunnafonidilaw ye munumunu salo kɛ ka kunnafoni dɔw ta kalansow tali kan an bɛn'o lase aw ma sisan jɛmukan kɔnɔ. An balimaw a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kan an bɛ a da aw tulo kan ka fɔ bi kunnafoni la kumaba fanba bɛɛ lajɛlen bɛna tali kɛ Amérique jamanatigi sigi kalata kan kalata kunkun n'a ɲɛɲɛ ko min b'o kɔnɔ k'o lase aw ma an bɛ taa Pennsylvaniakaw fɛ yen baw a yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ ko Amérique jamanatigi sigi kalata tɔ tora panko 1 ani ɲɛwawa ye min kala yɛrɛ ka yan ka taa sini tarata novembre kalo tile 5 Amérique kalatalaw olu caman de bɛ wulikajɔ la o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ jamanatigi Dankan Kamala Harris ye a ka bi tɛnɛ mumɛ bɛn talima ma Pennsylvania mara la yen kalatala minnu jatilen don i n'a fɔ kan 19 de ɲininen don walasa ka se ka kalata sebagaya sɔrɔ cɛbɔw fɛ ka fara o kan fɛn min ye a fadenkɛ ye n'o ye Donald Trump ye ale ye taama kɛ marabolo 3 ɲɔgɔn kɔnɔ i n'a fɔ Caroline du Nord, Pennsylvanie ani ka fara Michigan kan o kɔfɛ Michigan dugudenni dɔ min bɛ wele ko Grand Rapids a ye a ka tile kuncɛli kɛ yen min lakodɔnna Donald Trump fɛ i n'a fɔ a ka kalata yɛrɛ kofɔ o siɲɛ 2nan kɛra nin dugu kofɔlen in na ko fɛn min ye Amérique kalatalaw ye a ka ca ni mɔgɔ miliyɔn 77 ɲɔgɔn ye minnu bɛɛ lajɛlen ye kala ta ka ban Madame Harris ani ka fara Trump kan ni fila bɛɛ lajɛlen bɛ wulikajɔ fɛɛrɛw tigɛli la walasa sini kalata min kan ka kɛ tarata u ka se ka kalatala miliyɔn caman olu ka kan sɔrɔ min bɛna kɛ sababu ye maa min mana sugandi u ka don Amérique masayaso kɔnɔ. An bɛ to kalataw hukumu kɔnɔ min kan ka kɛ sini tarata Amérique jamana fan bɛɛ an bɛ taa Pennsylvaniakaw fɛ yen kalata kunnafoniw kunkun n'a ɲɛɲɛ ko min b'o kɔnɔ min bɛ ka kɛ cɛbɔ filaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Kamala Harris ani Donald Trump ye baw Pennsylvania mara de lakodɔnnen don i n'a fɔ dugu belebele ye kalatalaw fan fɛ VOA ka kunnafonidila George Atino ale bɛ Philadelphie ni waati in na ye min ye Pennsylvania o mara faaba ye George Inula ni waati in na Pennsylvania kalata labɛnw bɛ cogo di ka kɔn sini tarata ɲɛ. Inula Mariama lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ni loi Mariama an jɔlen filɛ ka ɲɛsin Rocky Steps de ma ni o kɔni ye taama yɔrɔ kɔni ye mun lakodɔnna kosɛbɛ k'o sababu kɛ bolokuru kɔni jamana dɔ ye o yɛrɛ mun kɔni ye tamasiyɛn ka Pennsylvanie kɔni jira ko ɲuman sabula o dugu in o kɛra kɛlɛyɔrɔ de ye kɛrɛnkɛrɛnya la fangaɲinaba filaw bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ka mun bosi ɲɔgɔn na o fangaɲinaba filaw kɔni o ye Donald Trump ani Kamala Harris olu minnu b'a fɛ ka Pennsylvania kɔni kan 19 kɔni o sɔrɔ k'o bila u jufa kɔnɔna la i ka dɔn yɛrɛ k'a fɔ ko bi yɛrɛ fangaɲinina fila ninnu olu bɛɛ lajɛlen bɛna u ka fangaɲinajɛ kɛ yan Pennsylvania Kamala Harris ale bɛna kɛ Pennsylvania dugu 5 kɔnɔna la Donald Trump ale kɔni bɛna fangaɲinajɛw kɛ duguba 2 kɔnɔna la yan kɛrɛnkɛrɛnya la Pennsylvania wa i ka dɔn o dugu in yɛrɛ fana de kɔnɔna la fangaɲinina fila kɔni u ye musakaba bɔ wasa
walasa ka se ka yan dugudenw kɔni olu la sɔn olu maa dɔw minnu b'a la ka sikasika ni u t'a dɔn u bɛna kala ta démocrates de wa walima républicains u ka sɔn ka olu sugandi ni kalata in na sini kɛrɛnkɛrɛnya la wa a ka dɔn an ni malidenw fana kɔni ye ɲɔgɔn ye olu minnu ka ca yan kosɛbɛ Philadelphie olu kɔni la hakilinaw kɔni sinsinnen bɛ mun kan u bɛ tali kɛ tungarakɛw kunkanko de kan an ka u lajɛ u fɛlaw filɛ nin ye. Que ça soit démocrate ou républicain, on a mounia Mali, oui, mounia Mali. Mali be problème il y a combien d'années. Démocrate présent maintenant, républicain démocrate présent mais oui, a mounia. Donc moi je crois que les élections mounou bien avant de servir. Parce que les Américains ont élection c'est une élection universelle, ça intéresse tout le monde. Mais le problème c'est ça la question. Quand fort, bon, on sera ne donné mais parce que ni votera, il faut voter cause dans le camp. Bon, ni candidat mi ka cause ke. Modo ni votera là, abi na fa quoi. Ni mogoba bolo mu mi sera to kata sénateur ni onanyo ona no député o no fait kata ko fo yana pour que ka o deme. Tu vois non? Tu m'as bara il faut kata cause le camp quoi. Bon comme bembi na sangu Afrique on union che am kuma sera fincha mambe ambo famina ko yikan ko ke. Pennsylvanie kɔni ye dugu ye mun bɛ swing state cɛman olu kɔni ye dugu ye I ka dɔn k'a fɔ minnu kɔni bɛ se ka taga démocrates fan fɛ walima u bɛ se ka taga kɛrɛnkɛrɛnnenya la républicains fana fan fɛ wa I ka dɔn k'a fɔ ko san 2016 ni o ye 2016 ye o élection kun kan Pennsylvanie kɔni olu tun ye républicains de sugandi san 4 o kɔfɛ ni o ye 2020 ye u tun ye sugandili kɛ ka ɲɛsin démocrates de ma. Nga a kɔni lakodɔnnen don yan k'a fɔ ko Maison Blanche ni o ye États-Unis jamana ɲɛmaayaso ye ko la clé ko bɛ sɔrɔ yan de Pennsylvanie. George Atino an ka foli b'i ye. Ka to kalataw hukum kɔnɔ hali bi Ameriki jamanatigisi kalata ko ɲinanta a bɛna sɔn ka jija kosɛbɛ cɛbɔ filaw ni ɲɔgɔn cɛ. O kama a ɲinina cɛbɔ filaw fɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ k'u cɛsiri cogo min na fitinɛ u bɛ se ka dala faga Ameriki jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ani ka fara kalatalaw kan. Ka kɔ o ɲɛ Donald Trump ale min ye jamanatigi kɔrɔ ye ni républicains ka cɛbɔ do tun ye laseliw kɛ n'a ka hakilinaw ye k'a fɔ ko a ka fɛɛrɛ dɔ de ye kɛlɛ min n'olu bi diɲɛ kɔnɔ olu ka se ka dala faga n'a ye sebagaya sɔrɔ ka taa Ameriki masayaso Maison Blanche kɔnɔna la. Nin kɛra Parsi Widawiskara ale ka kunnafoni di ye min bayɛlɛmana Kayatu Tarawele fɛ bamanankan na VOA Bambara tɔgɔ la an ka ɲɛmadaw fɛ. Janvier kalo nata san 2025 la Donald Trump walima Kamala Harris de bena kɛ l'Amérique jamanakuntigi ye min mana gagné sɔrɔ a tigi de bena kɛ l'Amérique ka kɔkan baaraw ni a politique gɛlɛnw faraw kan armée min fɛnɛ ka fanga ka bon ni duniya armée bɛɛ lajɛlen ye a bena k'u commandant ɲɛmɔgɔ ye. La guerre tɛ ne bolo ne ma la guerre sɔrɔ fo ka bɔ ISIS la n ye min kɛlɛ kɛ nga a kɛlɛ fɛnɛ kɛra lawulinkama kɛlɛ de ye an ma fitinɛ sɔrɔ n bɛ se ka la guerrew lajɔ ne kuma barani cili kan kɛ ko kelen pe ye. Trump ma deli k'a ɲɛfɔ a bena la guerre in lajɔ cogoya minnu na ka Joe Biden to fanga la Russie bina Ukraine kan. Hamas ni Hezbollah bina bani sirala kan k'a kɛ san kelen fitinɛ bilenba wulili sababu ye bani sirala sɔrɔdasiw fɛ. Fitinɛ fosi ma wuli Trump tile la wa a ma l'Amérique sen don fitinɛ kura si la. Trump dɛmɛbagaw bɛ o wele de ko la paix jagoyalen. Démocrates ye a sɛbɛntiya k'a fɔ k'o kɛra bɛnsema de ye ko sinon ko Trump ka fanga ban waati la ko l'Amérique ka kɛlɛkɛdenw tun bɛ u yɛrɛ la Afghanistan, Syrie, Irak ani Yemen. Trump ka balika kow fɛnɛ bɛ yen nɔ jamanakuntigiya tarikutigiw bɛ min wele ko dɔgɔ bɛ fatɔ kun. Hakilina minnu ye k'a jira k'a fɔ ko politiki fa bɛ I la ani ka fanga gɛlɛnw lawaleyaliw kɛ o bɛɛ ye siraw de ye ka dɔ fara a yɛrɛ kan wa balika baara ninnu siraw kan bɛ jate danbe taabolo dɔw ye. Could be a virtue. Lagosilikanw bɛ a lakali k'a fɔ ko Trump ka nin waleyaw faralen a k'a yɛrɛbakun ka nataw kan ye fɛnjuguba de ye an bɛ duniya min kɔnɔ bi ne a bɛ boli bɔnbu fiɲɛmabaw de kan n'u b'a wele nazarakan na ko arme nucléaire a waleya bɛ se ka kɛ gɛlɛyaw ye fɛnɛ bɛn ladilaniw siraw kan ye. Fitinɛ fanga dɔgɔyaliw ni diplomasi cɛsirili ɲɛtaw bɛɛ bɛ bɔ a bolodacogo lakika sirajɛlenw de kan la wa a waleya ka kan ka jate minɛ sabila fɛn o fɛn ne a tɛ taa o siraw fɛ bɛ se ka na ni faamuyalibaliyaw ni jɔrɔnabaw ye n'i y'i kɛlɛkɛɲɔgɔn ta sira dɔn a bɛ se k'a ka lasiginin kɔ teliya. Diplomasi siraw kan Harris jatelen bɛ k'a kɛ ladatigi ye i n'a fɔ Joe Biden a dalen bɛ kosɛbɛ jamana caman ani kulu camanw farali la ɲɔgɔn kan ka baarakɛɲɔgɔnya waleya ɲɔgɔn fɛ.
kanto ni jamana kuntigiya baara in kɔnɔna la n ye jɔyɔrɔ la ka bagabagali caaman kunbɛn minnu tun ɲɛsinen bɛ an ka lakana siraw ma wa n ye fɛn caaman ɲini fɛnɛ kɔka marakɛlaw fɛ an ka jamana ye n ye jamana ka baarakɛɲɔgɔnyaw siraw ma fa ka u ma sinsi wa n ye an ka lakanakɛlaw kɔkɔrɔma dun jamana kɔ kan ni ye ɲɛmɔgɔya in sɔrɔ n bena baara kɛ yaasa lameriki ka jɔyɔrɔ fɔlɔ ka to a bolo lakana siraw kan duniya gun kan nga Harris komi Trump fɛnɛ u fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sugandili kɛ lameriki mana wajibiya ka bila fitinɛ dugu dɔ siraw kan sabula lameriki kelen tɛ setigiba ye an bɛ don min na i ko bi. Both Trump and Harris Trump ni Harris fila bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko fanga jɛnsɛnlen bɛ duniya kɔnɔ bi ko jamana wɛrɛw fɛnɛ kan ka lamɛn k'a fɔ ko Rusi ani Chine ka hakilinaw bɛ u bolo ka kɛɲɛ ni duniya marali cogoyaw ye minnu kan ka jate. on how the international order should work. Kada Lapson ka fɔ kan a danfara ye min ye o de ye k'a fɔ ko Harris dalen bɛ l'Ameriki ka faraɲɔgɔnkanw fanga la ko wa ko a labɛnnen do fɛnɛ ka tuguli kɛ jamana wɛrɛw la yaasa ka ɲɛɲini problɛmuw na. A bena tɛmɛ ni Biden ye baara minnu daminɛ ka kɛɲɛ ni duniya jamanabaw ye dɛmɛ minnu lase Ukraine ma siraw ye. Ka kɛɲɛ ni Gaza ye a sinsira maya ani hadamadenya dɛmɛw hakɛw sariyaw labatuluw kan. Donald Trump ye a fɔ Premier Ministre Netanyahu ye fɛn o fɛn bɛ aw bolo k'a kɛ a y'a lawaleya arabu la. Kamala Harris ko hakɛw bɛ aw bolo ka aw yɛrɛ lafasa nka a ye aw hakili to dɛmɛ laseliw la Palestine jama ma. Yala danfara bɛ nin hakilina ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la wa? Yala mɔgɔw bɛna l'Ameriki lamɛn? Waati min na l'Ameriki jama bɛ ala ka labɛnw kɛ ka taa kalaw ta a ka gɛlɛn ka jaabili kɛ nin ɲininkali ninnu na gaɲɛ kɛbagaw mana kɛ a mɔgɔ fɛn fɛn ye. Sisan an bena don an ka jɛmukan tako filanan o hukumu kɔnɔ o kama an b'a laɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw ka to an ka jabaraniso ani arajo fiɲɛsiraw kan aw kan bɛɛ sɔnni. Novembre kalo tile 5 san 2024 Ameriki jamanadenw welelen no kana gindo soni kɔnɔ ka se k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ kura ko suganti ani ka se ka Ameriki wasaden so olu mɔgɔ kuraw k'olu fɛnɛ sugandi ka daminɛ Maison Blanche la fo ka taa se u ka nagakɔrɔmɔgɔw olu sugantili ma meriw la kalatalaw olu sago o de bena Ameriki tagatogoya yira san nataw la ka daminɛ dinaw doni ni bɔli koɲaw kan Ameriki kanama politiki koɲa kan ka tɛmɛ ni sɔrɔ ye ka taa se kɔnɔcɛ kumaw ma ani ko wɛrɛw a y'aw sɔgɔ an ka jɛmukanw na yaasa ka se ka kunnafoni sɔrɔ ni kalafili koɲaw la ni an ka sɛgɛsɛgɛli gɛlɛnw ye jateminɛlu a y'aw jija an bena jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnlen mun kɛ novembre kalo tile 5 nɛgɛ ɲɛ 17 wagati ka taa bila nɛgɛ ɲɛ 18 na a kana fɔw kɔ a be sɔrɔ an ka baarakɛ arajow kan ani an ka bɔlɔlɔsiraw i n'a fɔ Facebook aw kana ɲina fɛnɛ YouTube VOA Bambara kɔ a y'aw sɔgɔ VOA Bambara la yaasa a be se ka kunnafoni bɛɛ sɔrɔ Ameriki ka ni jamana ɲɛmɔgɔ kalafili kan ni ale be kɛ novembre kalo tile 5 san 2024 terikɛ aw jija ni kana fɔ kɔ dɛ a y'aw sɔgɔ an ka nɛgɛjuru siraw la VOA Bambara. Ka segin ka na aw ma an ka foli ni tanuni bɛ aw ye k'a lada aw tulo kan hali bi k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka malikura o kunnafoniw na min fanba bɛ ka tali kɛ Ameriki jamanatigi sigi kalata kunnafoniw kan o kama k'a lase k'a fɔ Ameriki jamanadenw minnu buruju bɔra Somali olu caman de kelen don k'u sɔ don walasa ka se ka kalata kunnafoni ɲumanw nasɔrɔ ani fɛnɛ ka fara kunnafoni wɛrɛw kan min dɔ ɲiningali tɔ min bɛ da dunanw ka koɲɛw kan fɔ ka taa se politiki ko nasiraw ma ani farafina gunkana u ka sɔrɔ yiriwali siraw kun kan nin kɛra VOA ka kunnafonidila Abubakar Zuber ani Rosine Nunezero olu ka laseli ye min b'a yɛlɛmana Keyatu Tarawele fɛ bamanankan na VOA Bambara tɔgɔ la. Mohamed Dahir Fara ye Somali American Network Association SANA ɲɛmɔgɔ ye a ka baɲumankɛtɔn bɛ baara kɛ ka Somali jamanaden minnu ne l'Ameriki jamanadenya sɛbɛn b'u bolo ka tuguli kɛ u n'u ka bɔ jamana Somali ni ɲɔgɔn cɛla la nin ye a san 10 ye a bɔra l'Ameriki jamana la ka segin a kɔ ka taa sigi Somali jamana kan nka a ma sɔn k'i kɔ don l'Ameriki politiki la Fara bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ka wote kɛcogoyaw kan a ye min kɛ poste fɛ. I casted my vote. Ne ye n ka vote la tɛmɛ poste fɛ an ye baara kɛ bɔlɔlɔ sira dɔ fɛ min tɔgɔ ye ko FPCA Federal Post Card Application a be gafe dɔ d'i ma i be i yɛrɛ ka kunnafoni fɛn fɛn min b' i kan k'olu ladon a kɔnɔ a laban fɛ i bena i bolonɔ bila la ka i ka adresse i b'o don a la i be sɔrɔ k'a bila ka taa l'Ameriki ka lasigidenso min be Somali ani Kenya jamana kɔnɔna na de ye a baaraw nu latɛmɛcogow n'a kɛcogow jira an na wa ne ye n ta lawaleya nin y'a kalo 1 ye ne hakili la awa n ka fɛn bɛɛ bɛnnen bɛ ka bɛn vote in kɔnɔna ma. For myself.
faraka fɔla awa Somali bilala gɛlɛyabaw de kɔnɔna la ka sababu kɛ yɛlɛmaba minnu no u kɛra l'Ameriki ka kɔkan politikiw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min kɛra ka kɛɲɛ ni dɛmɛ ani lakanabolow kan. A bɛ sinsin kosɛbɛ a ye misali minnu sɔrɔ a ka Ameriki jamanadenya o tali la ani a jɔyɔrɔ a ka communauté kɔnɔna la wa a ko a haminen do fɛnɛ taabolo kura wɛrɛw kana na dun a kow la min bɛna kɛ gɛlɛyabaw wɛrɛw ye Somali jamana bolila la ka kɛɲɛ ni dansagokɛlaw olu kɛlɛli siraw ye. L'Ameriki jamana ka kɔkanko politikiw latɛmɛ siraw ne ye min jate sɔrɔ nga nin sigili senfɛ farafina gun kan Somali jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kan to nga l'Ameriki jamanadenya ka fara nga Somali American Association baɲumankɛtɔn o ɲɛmɔgɔya kan o de ye k'a yira k'a fɔ ko Somali forobafanga sɛgɛnna kosɛbɛ waati min na l'Ameriki forobafanga ye a ka dɛmɛw la dɔgɔya kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni lakanabolow ye ne hakili b'a la a kɛra ka fanga to Donald Trump de bolo. Fara ye a lase k'a fɔ ko ka ca ni Somali jamanaden l'Ameriki jamanadenya sɛbɛn bɛ minnu bolo 4,000 ɲɔgɔn ye minnu seginna u kɔ ka taa n'u sigilen bɛ Somali marayɔrɔbaw kɔnɔna la nin waati in na ne a kɛnyɛrɛ ye baarakɛla ka ca ani minnu bɛ Somali forobafanga yɛrɛ kɛrɛfɛ ani minnu yɛrɛ kɛlen bɛ organisation internationale olu baarakɛlaw ye a mɔgɔw cɛla Mohamed Aden Dini ale ye adamadenw ka hakɛw lasagolibaga tɔnkuluba min bɛ Somali wasabulon kɔnɔna la ne u baselen bɛ Mogadishu Somali jamana faba kɔnɔna la o tɔnden ye a y'a yira k'a fɔ ko nin kalata ninnu nafaw farafina jamanaden minnu kɛlen bɛ ka l'Ameriki jamanadenya sɛbɛnw ta kan ye sira de ye l'Ameriki jamana bolo ka u ka baarakɛfɛnw n'u ka baarakɛminɛnw farafina gun kan la sinsi ne ka tila ka dɔ fara u ni farafina jamanaw ka baarakɛɲɔgɔnyaw siraw kan k'u makɔgɔ. United States farafina jamanadenw be l'Ameriki jamana ka dɛmɛba de makɔnɔna farafina jamanadenw be halisa a fɛ l'Ameriki ka dɔ fara a ka dɛmɛw kan ka ɲɛsin farafina ma o siraw kan n'i bɛ kan ka ma farafina jamanaden minnu yɛrɛ kɛlen bɛ ka l'Ameriki jamanadenya sɛbɛnw ta i b'a jateminɛ k'a fɔ awa ku u be fɛ de ka l'Ameriki jamana ye a be dɛmɛ kuraya tuguni ka ɲɛsin farafina ma ne ka tila k'a sinsin k'a mafa. A ka sarankani dɔ senfɛ VOA ka kunnafoni siraw fɛ Mogadishu l'Ameriki lasigiden min bɛ Somali jamana kan Richard Rile ye a lase k'a fɔ ko l'Ameriki jamana ye Somali ka dɛmɛbaga jamana belebeleba fɔlɔ ye ka kɛɲɛ ni lakana bolow ye ko o sira kan kɛlen bɛ ka dolari nafolo miliyari 10 ɲɔgɔnna o de labila san caman nata ninnu kɔnɔna la baarakɛlaw dɛmɛw ani baarakɛminɛnw musakaw bɛ kɛ ni nafolo a ye tasibila kɛ Somali jamanaden minnu kɛlen bɛ ka l'Ameriki jamanaden sɛbɛnw ta olu ka dɛmɛw kan ani minnu seginna u kɔ ka na Somali yaasa ka bolo don u ka fasojɔ baara la. We're very proud to have over 100 Somali jamanaden caman seginnu kɔ de ka na dɛmɛ kɛ ka se k'u ka jamana jɔ an bɛ tasibila kɛ u ka seginnu ye o y'anw nisɔndiya kosɛbɛ ne bɛ se ka min fɔ an bɛ se ka jigiya kɛ a taabolo kan kosɛbɛ sabila fɛn nafamaba de don. Maintain the hope. It's very important and it's real. Hakaja u yɔrɔ ka jan kosɛbɛ l'Ameriki ka kalataw sun sigilen bɛ yɔrɔ minnu na Somali jamanaden minnu kɛlen bɛ ka l'Ameriki jamanadenya ta tɛ ka vote u ka jamana dɔrɔn ye n'o ye l'Ameriki jamana ye nka u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Somali yɛrɛ jɔli n'a sɔrɔ ɲɛtaw ne a basigili la kosɛbɛ ne siraw dilanni ye ka tuguli kɛ l'Ameriki jamana an'u ka jamana ni ɲɔgɔn cɛla la yaasa ɲɛta bɛ se ka sabati cogoya minnu na. An bɛ taa ni kunnafoniw ye farafina gunkana la kalo kelen kɔ gɛlɛyaw kɔfɛ min dara sanji kasaraba kan Mali jamana fan bɛɛ a yirala k'a fɔ kalansow tun datuguna o kɔfɛ nka bi ntɛnɛn n'o bɛnna novembre kalo tile 4 ma kalansow dayɛlɛnna Mali jamana fan camanw de fɛ VOA ka kunnafonidila Mariam Kuyate wulila ka taa Bamakɔ ka t'i ɲɛmada kalanso dɔw fɛ k'a dɔn kalanta kɛra cogo min Bamakɔ an k'o lajɛ. Kalo damadɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɔ école kɔni ye walanta sɔgɔmada in na Mali jamana kɔnɔ an bɛ écoleso min kɔnɔ n'o ye Bozola écolesoba ye san kɔnɔ a écoleso kofɔlen yɛrɛ bɛ se ka écoleden 1000 ani kɔ de bisimila a kalanso dɔw yɛrɛ kɔnɔ kalanw yɛrɛ daminɛna ka ban. Donc le marché est un point où on vend les choses. Walantara bon hakilina wɛrɛ t'anw fɛ sisan tableau sɔrɔla table banc sɔrɔla classe ɲumanw sɔrɔla parents ye défi lancé minnu y'an dɛmɛ ka baara in kɛ fana u ye défi lancé an ta ye maître ta ye ka kalan de. mais ɲinan aw ka défi kolomaw bɛna kɛ mun ni mun? kalan dɔrɔn défi wɛrɛ t'anw na kalan in kɔ ka résultat ɲumanw bɔ sinon c'est un défi n y'a fɔ ka ninnu d'an ma o kɔrɔ ko kalan ka kɛ.
k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Bozola école-soba o tun kɛlen bɛ maa kuma dogolenw jabala ye san ye tiɲɛni lase minnu ma an ka tɛmɛ ko damadɔ a école-so kofɔlen yɛrɛ kɔnɔ an tun y'a ye a école-so kun tɛ lahalaya ɲuman na sabula a kalankɛminɛ caman kun tiɲɛnen don fo ka taa se a ɲɛgɛn kɔnɔnaw n'a kilasi kɔnɔnaw caman ma nka bi an ka tɛmɛ ko laban in na sa an y'a ye kalankɛminɛw caman olu lahalayaw kɔni ka ɲi ni waati in na directeur ale bɛ o sɛbɛntiya an ye an kun jɔrɔlen don mais an jɔrɔlen don fɛn o fɛn na ala y'a ban parce que an kun jɔrɔlen don classe koli la ka classe désinfecter ka microbe faga ka sɔrɔ k'an ka denmisɛnninw reçoit ka ban d'aw ma ni i taara tour kɛ i b'a dɔn k'a fɔ alhamdulillah o bɛɛ dira an ma ban ɲumanw ban fɛn o fɛn karila a bɛɛ dilala école min talen filɛ a diyala écoleden caman ye nka écoleden dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu jɔrɔlen don ne kɔni bɛ sɔn ka di i bɛ taa kilasi joli la sɛŋɔni u ye baara ɲuman kɛ u ni ce ala y'u sara ala bugɔli kɔni ka bɔ kalanko la min ye lakɔliden somɔgɔw ye k'o fara kalanko yɛrɛ ɲɛmaw kan bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye kelen ye kalanko o ka se ka sabati ka ɲɛ ɲina u mɛnna so n'a fɔra ko lafiya kɔni kɛra lafiya kɛra an kɔni b'a ɲini kɔni asim tile in na kɔni an jigi dalen don bɛɛ lajɛlen kan pour que kalan ka se ka taa ɲɛ i den bɛ école min na i se man ka jɔ yen waati bɛɛ i kan ka taa lajɛ min bɛ yen bon o de défaut b'an fɛ yan den bɛ gɛn k'a sɔrɔ somɔgɔw ma bɔ a kalama den bɛ se ka passer somɔgɔw ma bɔ a kalama ou bien problème de bɛ sɔrɔ a la mais somɔgɔw k'o de dabila parce que école so olu de ta ye u k'a dabila u ka to ka munumunu ka na bɛɛ ɲɛɲini an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko école min talen filɛ nin ye bi ntɛnɛndonya in na a ɲɛsilen don duguma kalanso ani cɛmancɛ kalanso kalandenw de ma min ye sanfɛ kalansow ye n'an ko minnu ma ko université olu ka école ma ta fɔlɔ sabula orientation ma bɔ Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la hali bi kalanko nasiraw fɛ Bamakɔ ani marabolo caman kɔfɛ kalan taara bi ntɛnɛn novembre kalo tile 4 Bayankara mara la ka fara o fɛnɛ kan fɛn min ye Koro mara ye jamana ɲɛmɔgɔw an'u ka dɛmɛbagakuluw bɛ wulikajɔ fɛɛrɛw la kɛlɛ ɲɛbolila minnu ni olu bɔra Burkina Faso olu denw fɛnɛ bɛ se ka don kalanta la cogo min na VOA Bambara ka laselikɛla Tijani Weidarago ale fɛnɛ munumunu salo kɛ Koro mara la a ye kunnafoni min sɔrɔ bi ntɛnɛn kalanta kan ka bɔ Koro an k'o lamɛn I n'a fɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen Koro yan nɔ kalanwuli baaraw kɔni ninnu donna ni jɔnjɔn yɛlɛli de ye kɛnɛ in kɔnɔna na jamana lasigiden fo ka taa se kalan ɲɛmɔgɔw ale ni lakana tigilamaw olu kɔni tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na jɔnjɔn yɛlɛli kɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ u ye munumunu salon kɛ kalansow caman kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ baba commandant Koro a b'a hakilinaw d'an ma n b'a ɲini kalandenw kalanfaw ani karamɔgɔw fɛ an ka munumunu salon senfɛ an y'a jateminɛ k'a fɔ kalan wulila kalansow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nɔgɔya kɔnɔna na walasa bɛɛ lajɛlen ka se k'i cɛsiri walasa san laban na an bɛɛ lajɛlen ka se ka sewa ale ni nisɔndiya sɔrɔ la i b'a ye kabini sɔgɔmada in na bɔlɔnw fɛ kalanden fara kalanden somaw kan bɛɛ lajɛlen kɔni bi girinkajɔ la walasa u bɛ se ka kalanso lasɛgɛrɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen kɔni bi ka kɛ kamasɔrɔ a bɛ waati jan bɔ lakanabaliya kɛra sababu ye ka kalansow caman datugu Mali camancɛ yanfan na ka fara u kan an bɛ waati min na bi maa caman de kɔni bɔra Burkina Faso n'o ye maa kuma dogolenw ye ka n'u sigi Koro ka sabu kɛ o lakanabaliya kelen ye u lahala bi cogo di nin waati in na Adama Weidarago sɔgɔmada in na an y'ale sɔrɔ saka dama na a bɛ ka girinkajɔ kɛ cogo min a bɛ se ka denw tɔgɔ sɛbɛn ne ye maa kuma dogolen ka bɔ Burkina Faso ka boli kɛlɛ ɲɛ ka na Koro yan nɔ ni n ka denbaya kalan kɔni wulila n wulila ka se kalanso in na yan nɔ walasa n bɛ se ka n denw tɔgɔ sɛbɛn cogo min na u ma duuru don kalanminɛn fan fɛ a ma nɔgɔn kosɛbɛ n b'a ɲini ni dɛmɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na walasa u ka se ka kalan kɛ o de ka di walasa jamana ɲɛmɔgɔw ni baɲumankɛtɔnw olu fana kɛn bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan mun bɛ se ka kɛ sababu ye kalanden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kalan kɛ nɔgɔya kɔnɔna na cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali camancɛ yanfan na Bajankara mara la Numori Kone ale ye DCAP ye Koro ale b'i da don détail la k'a ɲɛfɔ an ye donc gouvernement ye baara kɛ ni ONG ye pour que denmisɛnnin minnu bɔra place la ka na Koro minnu yɛrɛ bɔra jamana wɛrɛ kan an kɛrɛfɛ jamanaw ka na Koro u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na pour que ni école taara vraiment u ka école ta ni nisɔndiya ye quoi
donc o hukumu kɔnɔna la partenaire caman bɛ yen par exemple UNICEF ye minɛn caman bila ka na kit scolaire caman bila ka na ko k'a di denmisɛnninw ma donc n'an bɛ o kitiw tila an kɔni minnu bɔra kɔfɛ ani minnu bɔra Burkina ka na cogo cogo an bɛ dɔ olu ka dɛmɛ bɛ giriya ka tɛmɛ minnu sigilen bɛ yan quoi parce que olu ka problème ka nɔgɔ minnu sigilen bɛ olu ka problème ka nɔgɔ. Mais non, c'est les jeunes de maintenant les on est chinier sigi parce que même si on veut se donner à fond, on a me faire un di kalama à fond là si on n'a pas les conditions à on man donc gouvernement est de kan ka légé kan bila condition ɲɛnamaw la. Donc kɔnɔnaw na den fara denmansaw kan olu kɔni bi girin ka jɔ la walasa u se ka kalansow sɛgɛrɛ cogo min na. Kalansow kɔnɔna na fana i b'a ye k'a fɔ denmisɛnnin caman nisɔndiyalen don baw u taara kalanso wɛrɛw la ka sabu kɛ u sera ka kalan kɛ salon ka ɲɛ. Ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na i b'a jateminɛ fana k'a fɔ ko maa caman ka laɲini de basigi ka se ka na ko kura ye Mali camancɛ yan fan na a ka ja Mali fan bɛɛ lajɛlen na walasa kalanden ka hakɛ n'o ye kalan ye u ka se ka d'u ma Mali fan bɛɛ lajɛlen na. Tijani Widarago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Ka da nin kan sisan Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ale bɛna o lase an ma. An bɛ taa Senegalikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnyana stade Diamniadio la ka kuma denmisɛnnin siran dɔrɔntan kan cɛmaninw ko don kɛrɛnkɛrɛnyana minnu si ma tɛmɛ san 17 kan n'an ko U17 u ka ɲɔgɔndan dɔ bɛ sen na n'an ko tournoi fois A kabini octobre kalo tɛmɛnen tile 12 san 2024 na a finale kɛnɛ bɛ sigi sɔɔni ni nɛgɛ 18 dana gosira Senegali jatigi ale ni Mali de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan a finale ma nɔgɔn n'i b'a dɔn ko jɔnjɔn tɛmɛnen bɛ Mali bolo Mali degeli karamɔgɔ n'o ye Adama Jɛfila Jalo ye ale y'a yira ko a b'a fɛ ka segin ni jɔnjɔn ye ka na Mali la nka o ma nɔgɔn Senegali min ye jatigi ye ale fana b'a fɛ jɔnjɔn ka to ale fɛ yen Senegali ɲɔgɔndan in kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ ka d'a kan Adama Jɛfila Jalo min ye Mali degeli karamɔgɔ ye a y'a yira ko ɲɔgɔndan n'o ye finali ye a bɛ tan ka se de ɲini nka a tɛ tan ten min ye Senegali ni Mali ye olu kɔni y'u ka sɛbɛn sɔrɔ o y'a nafama dɔ ye ka d'a kan finaliste fila de bɛna UFOA A jɔyɔrɔ fa CAN U17 na taa kɛnɛ kan n'a tan jamana ma fɔ fɔlɔ kafu fɛ ka kɔn finali in ɲɛ n'o ye jɔyɔrɔ sabanan ɲɔgɔndan ye n'an ko 3e place o bolodalen don ka bila nɛgɛ 15 la stade Diamniadio la Guinée-Bissau ale ni Gambie de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan kunnafoniyaw na sira wɛrɛw fɛ halisa sɛnɛntɔlɔntan bunagun kan ka kuma Mali forobatɔn kan n'o ye seniorw ye kɔrɔbalenw olu ka ɲɔgɔndan wɛrɛw olu bolodalen don ka bila novembre kalo tile 15 ale tile 19 nata la min ye novembre kalo tile 15 nata ye Mali forobatɔn ale bɛna taa Mozambique kɛrɛnkɛrɛnna Maputo ka taa Mozambique ka wele jaabi o ɲɔgɔndan bɛ don CAN Maroc 2025 éliminatoire tile 5nan hukumu kɔnɔ tile 4 o kɔfɛ novembre kalo tile 19 Bamako yan min ye Mali ye ale bɛ Eswatini bisimila stade du 26 mars la o ɲɔgɔndan bɛ don CAN Maroc 2025 éliminatoire tile 6nan a n'a laban hukumu kɔnɔ hakilina jiginna Mali ka kulu éliminatoire ninnu CAN 2025 ɲɛbila ɲɔgɔndanw hukumu kɔnɔ o ye groupe I ye tile 4 ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ jɔyɔrɔ filanan bɛ Mali bolo kuru 8 farankan 2 Mozambique kɔfɛ jɔyɔrɔ fɔlɔtigi kuru 8 farankan 4 VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kalaseli don. Ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dansigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na k'a da aw tulo kan k'a fɔ sini tarata n'o bɛ bɛn novembre kalo tile 5 ma VOA Bambara ka Malikura kunnafoni u bɛna kɛ jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛna sigi Ameriki jamanatigi sigi kalata kan ka foli ni tanuni kɛ aw bɛɛ lajɛlen ye k'aw to aw sigiyɔrɔw la aw ni ce aw ka kulomajɔw la aw kan bɛn waati wɛrɛ. Abonné VOA Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la, La Guinée ani Burkina Faso. Be a bɛ wele wusula min ma ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa ka ban.